Ambalma bita ye sigi chunye ne tunyenga kuma dogoya malikola kosobe ka sigi ka malien lame ka sobe ke jamana den ko ube mako de la ani yere ko nindungo nga chien o te malien ka hakina ye faso ko te malien ka hakina ye fo yere sauke o kama anyanga fota dogoya kanzigi kulaje on faso o de hamibe ona la hala mimba sena bi kanyasi malima krankrele la mali armema o de en wajibiya bi faso kanuna ina fanga jamana constitution ba nyini en fait chomi la défense de la patrie est un devoir pour chaque citoyen. Faso la fasali et wajibi de faso dembema, l'article 22 de la Constitution de février 92. Au dronte, Mali Djonjo no e hymne national lié. Au banyini enfin ni joué à Kumbo. Mali kono, wali Mali kokan, kanga wuli ka jo chasa, ka kele farida, ka saya fusaya ni maloye, frafina kama, ani maldiyan kama. Obe an wajibiya bi an ga danganiya ye min ye kabi kunu fo bi ni yɛlɛmati do o la fiyewu n'o ye faso ko de n'an labɛnnen do k'a bɛɛ di o faso kama ka bɔ bi ka kuma fasodenw ye complot min bɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma. Émission matinale tɛmɛnen n ka information senfɛ kɔsa in na n y'a yira aw la n ka tɛmɛ n ka aw bɛna kibaruya dɔ mɛn ka ɲɛsin Mali armée ma ka sababuya kɛ je savais min bɛ sen na. A kibaruya a bɔra ka bɛn fana exactement nka zeyi minnu ye a janfan labɛn ala y'u kɔ bila a daga cira bɔgɔbɔgɔ ka malo da kɛnɛ kan. An balimaw, diɲɛ seleke naani tɔnba dɔ bɛ yen o bɛ min wele ko fédération internationale pour les droits de l'homme ko diɲɛ tɔnba don min ka baara ɲɛsinnen bɛ adamadenya hakɛ lafasali ma. O ye rapport dɔ bɔ o bɛ deli ka rapport bɔ Mali kan nka i ti droit de l'homme mɔgɔw ka rapport bɔli cayalen Mali kan fiyewu fo n'a y'a sɔrɔ armée bɛ ka dimi don terrorisiw la waati min. Nka maa minnu bɛ yen ni olu fana bɛ nin mankan na bi fanga dɔ tile la rapportu tun mana bɔ olu de tun b'a ta ka émission ni vidéo sigi n'a ye ka armée lagosi u ɲɛna k'u bɛ ka IBK de lagosi ka sɔrɔ u bɛ ka jamana de kɛlɛ k'a di a juguw ma. Olu caman de filɛ nin ye an dala bi k'u yɛrɛ kɛ fasoden ɲuman ye ka sababu kɛ bi u yɛrɛ ye sababu sɔrɔ ka yɛlɛ fanga la. U bɛ gouvernement kɔnɔ bi u bɛ ministère kɔnɔ bi walima u ka mɔgɔw sigilen bɛ yen. An ko an mago tɛ maako la dɛ. Maa o maa mana kɛ fanga la an mago t'i kunkolo la. An tɛ fara maa si kan ka an faso kɛlɛ ko karisa bɛ fanga la wali karisa tɛ fanga la. Mali défendu, armée Mali défendu, jamana kɛlɛbagaw kɔ kan olu kunbɛli o ye anw taabolo ye quel que soit le président. Faso mana kɛ maa o maa bolo anw tɛ fali an b'an cogo la. An balimaw, rapport kɛra ka bɔ ka bin aw bɛna faamuya k'a fɔ malidenw de bɛ ka u faso ti ka di tubabuw ma bi jamu kɔnɔ aw bɛna bɔ a bɛɛ kalama. Mɔgɔ minnu ni FIDH jɛra ka ni janfan sugusuguma ka don anw faso kan aw bɛna faamuyali sɔrɔ pour quelle raison kalo-kalokan minnu bɛ da armée la a bɛ kɛ cogo min na a si tɛ yen min bɛ kɛ maliden ɲinɛ ma. U ni maliden de bɛ jɛ ka a janfan bɛɛ sigi sen kan wa nafolo de bɛ di k'a don a da fɛ. Ça vaut quelques semaines FIDH ka nin rapport in ne b'a kalama a bɛ sen na ji jukɔrɔ depuis mois d'octobre
kɔnɔna ne bɔra kalama rapport in u bɛna publier an balimaw rapport in publieli kɔnɔna la u ye kuma damadɔw fɔ kuma min ye Mali armée lankarili ye Mali armée ani jamana minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ bi n'o ye Rusiw ye n'o kɛra sababu ye ka Faransi jɔyɔrɔ dɔgɔya Mali kɔnɔ bi hakaja Sahel bɛɛ kɔnɔ u b'o Rusiw lankari ka danaya ta ka bɔ olu kan ka tila ka a yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔ ko jamana Mali fanga ani armée k'u kɛn bɛ ka bolodengɔni jɔ filaw de la ko ka filaw fa Faransi ye guerre civile wuli jamana o jamana kɔnɔ u y'a kɛ nin kɛcogo de la ka dɔw nɛgɛn k'u su k'a fɔ k'u ka jamana b'u contre u ka siya contre la u ka armée bɛ u ka siya contre la k'u sugusuguma o siya kɔnɔ maajugu dɔw bɛ yen k'o bila kɛwalew la kɛwale min ni o bɛ mɔgɔw hakili wasuwasu ko tiɲɛ na ko jamana b'an contre la nafolo de bɛ di o tigiw ma o baara kɛli fana kama pour que k'u ka kuma kɔkɔrɔma don ka siya kɛlɛ wuli ka jɔ faso kɔnɔ u ye nin rapport in a jɛnsɛn ko Mali sɔrɔsiw donsow Rusiw k'olu de bɛ ka filaw fa k'olu de bɛ ka ben musow kan k'olu de bɛ ka duguw ci ayiwa ko FIDH k'u ye enquête de kɛ da ko enquête de bɔra ni nin jaabi ye k'a da maaw tulo kan aw bɛna faamuya sisan rapport ninnu bɛ dilan cogo min ni nin tɔn ninnu tɔgɔ fɔra Organisation internationale pour les droits de l'homme e hakili bɛ gosi a bɛ kɛ ɲɛna ko fɛnba don jɛkulu dɔ fana bɛ yen n bɛ misali di Syrie ko observateur syrien des droits de l'homme ni ye France 24 ni médias occidentaux ye ka Syrie kunnafoni ta ni o sira in ye e yɛrɛ a bɛ kɛ ɲɛna ko ONU yɛrɛ ka tɔn dɔ de ka information dilen don alors que jɛkulu in ye islamiste damadɔ de ka réseau créé u sigilen filɛ ni Angleterre olu de bɛ kibaruya jugu yɛrɛ kɛ Syrie kan Rusiw ye nin kɛ Bachar ka fanga ye nin kɛ u ye denmisɛnninw fa u ye nin kɛ ta olu de ye référence ye o information dili la alors que islamiste ka réseau de ka fɛn ye nin ye u sigilen filɛ ni Angleterre an balimaw ni rapport in a jɛnsɛnnen Mali gouvernement à travers le ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale direction des affaires juridiques olu ye FIDH ka rapport ta FIDH baara ɲɔgɔn Mali kɔnɔ o ye AMDH de ye AMDH ale de bɛ ni FIDH bɛ baara fɛn fɛn kɛ a bɛ sinsin AMDH de kan Association malienne des droits de l'homme olu de bɛ enquête kɛ Mali kɔnɔ k'a d'u ma AMDH président Mokhtar Mariko an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'a lamɛn aw bɛna ka interview lamɛn ni émission kɔnɔ ale ye avocat ye AMDH président don olu ni FIDH de bɛ jɛ ka baara kɛ kɔrɔlen nka u ye nin rapport min publier sisan Mali kan ni mura ko kuma b'a la ni Nampala ko kuma b'a la Mopti ko kuma b'a la Segu ko kuma b'a la k'u ye enquête fila bila ka na Mali kɔnɔ rapport in a dilanna dilan cogo jumɛn na Maître Mokhtar Mariko bɛna a bɛɛ ɲɛfɔ aw ye aw bɛna faamu droit de l'homme ko ni fɛnw ani lagosi min n'a bɛ ka da armée kan a bɛ kɛ kun min na cogo min na ni galon sɔgɔlen don k'a mamu ka jamanadenw yɛrɛ bila k'u k'u faso ti u k'u ka armée kɛlɛ aw bɛna bɛɛ faamu k'a ban nin kuma kɔnɔ Mokhtar Mariko ye kuma fɔ bi ne ka micro la a ka bon hakili ma kabako de don a bɛ n'a fɔ ONU ka représentation Mali kɔnɔ o ye MINUSMA de ye la MINUSMA ONU ka taa i sigi ka kuma dɔ fɔ Mali kan MINUSMA yɛrɛ tɛ min kalama ONU bi baara o baara kɛ Mali kɔnɔ MINUSMA de b'a kɛ mais ONU ka taa sigi États-Unis ka rapport sɛbɛn Mali kan MINUSMA tɛ rapport min yɛrɛ kɔnɔ kuma kalama u ma bɔ enquête kalama foyi
alors que olu de bien oni tola oni ti se ka bo foi kalama ni olu te AMDH ni FIDH be o cogo kelen de la exactement an balimaw o hukumu kɔnɔna la sani bɛ maître Mariko Mokhtar Mariko AMDH président ale ka kumaw di aw ma aw ka lamɛn complot min talen bɛ ka armée Mali sɛgɛrɛ ni droit de l'homme ko kuma ye a kɛra kɛcogo min a rapport sɛbɛnna sɛbɛn cogo min a kɛra kun min kama u ni maliden jugu minnu jɛra k'a kɛ n'a dɔw bɛ kati ni nafolo dir'u ma aw bɛna faamuyali kɛ de quoi il s'agit exactement an balimaw gouvernement ye observation min kɛ ni rapport in ko la n bɛ o observation lakale aw ye fɔlɔ ka Mokhtar Mariko ka kuma di aw ma bi jamu in a kuma tɛ janya lundi matinal kɛnɛ kan an bɛ don a kɔrɔfɔ tɔ kɔnɔ Mali gouvernement ko u ye sɛbɛn ye observation du gouvernement de la République du Mali sur le projet de rapport de la Fédération internationale pour les droits de l'homme intitulé Dans les centres du Mali, victimes et bourreaux vivent ensemble. Comme Mali gouvernement est FIDH ka rapport soro, le rapport min publié Mali kan a soro la. Au rapport kono, ou le rapport ni ou ya togo wele chogodi, comme Mali chamanche la, na fora Mali chamanche, mopti région ni Ségou région kodo. O ko mopti ni Ségou région kono, ko Mali mɔgɔ fagalaw ani jamanaden gansan minnu tɔɲɔnen don an'u fabaw k'olu kɛn bɛ sigiɲɔgɔn ye o kɔrɔ population bɛ ka fa jɔnni fɛ sɔrɔsiw donsow ko olu ni jamanadenw bɛ ɲɔgɔn kan maa fala ani a bɛ ka maa minnu fa an balimaw gouvernement u ko k'u ka jateminɛ u bɛn'o da diɲɛ kulo kan diɲɛ ka a mɛn ka faamu de quoi il s'agit. La fédération FIDH ONG do min bɛ diɲɛ selekina ni jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔ FIDH représentelen don ni tɔn min ye o de ye association malienne des droits de l'homme ni o ye AMDH ye u ye nin rapport laban min u ye rapport dɔ bɔ Mali kan au maquin ɲinɛ o kɛra depuis 2018 au rapport kono u y'o tɔgɔ wele di dans les centres les populations prises au piège du terrorisme et du contre-terrorisme ko Mopti ni Ségou région na ko jamanadenw bɛ ka faga terroristiw fɛ minnu b'a la k'u bɛ ka terroristiw kɛlɛ k'olu fana bɛ ka jamanadenw faga au rapport u y'o publié 2018 u ni AMDH ye o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u filɛ nin ye ka rapport min bɔ ɲinɛ n'o titre kɛra ko Mali camancɛ la Mopti ni Ségou région ko maafalaw ani jamanaden gansanw k'olu kɛn bɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye u y'o rapport tɔgɔ wele ten k'o rapport bi boli waati min kɔnɔ juin 2018 ka na juin 2022 la o rapport in u ye zenata kɛ k'a sɔrɔ AMDH sen t'a la AMDH ye déclaration kɛ k'a yira k'a fɔ ko olu tɛ nin rapport kɔnɔ kuma dɔn u t'a dɔn a sɛbɛnna cogo min u sen ma don a enquête la foyi olu de dun ye FIDH ɲɛ ni a tulo n'a sen n'a tɛgɛ ye Mali kɔnɔ ko nka k'olu tɛ nin rapport in olu ma bɔ a kalama nin enquête yɛrɛ kɛra kuma jumɛn ko tiɲɛ tɛ wa olu t'a lakodɔn bakuruba la o ye rapport min publié Mali kan kuma damadɔ minnu b'a kɔnɔ o filɛ nin l'année 2022 considérée comme la plus meurtrière depuis le déclenchement de la crise en 2012 ko ɲinɛ 2022 ko su min bɔra ɲinɛ ko kabi Mali kɛlɛ in daminɛna 2012 ko su min bɔra ɲinɛ k'a ɲɔgɔnna su ma deli ka bɔ nin kuma laɲini o dama ye fɔlɔ ka yira k'a fɔ Mali armée offensive min daminɛ janvier u ni Rusiw o kuma ŋaniya ye ka yira k'a fɔ ko a ma kɛ hɛrɛ ye baara foyi ma kɛ ɲuman na nin kuma kɔrɔ de y'o ye. Le deuxième point, la détérioration de la situation sécuritaire dans la région du centre consécutive à l'abandon par l'État de ces différentes zones. Ko lakanabaliya
o de juguyara Mopti Segu kono ka soba ke muye ko Mali fanga kwa une région no ka une bebla ay ko do ni bela. Une autre façon de dire que État et population abandonnés. Troisième point, l'augmentation des violences, des violations des droits humains suite à l'offensive militaire lancée par les forces armées maliennes avec les partenaires russes. Ko dankari wale kasi adamadenw nima, adamadenw ga ɲɛnɛmaya ou danbe ou ka hɔrɔnya ko de kɛra taabolo ye ka juguya kabi Mali sɔrɔsiw ni Rusiw ye kɛlɛ daminɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka se bi la. Le glissement de la crise vers le sud. Ko ɲinɛ san rapport ko fitnɛ a kun bɛ nord la ka bɔ centre la ko bi ka jiginna ka na fo Mali sud la fo Bamako fo Kayi fo Kulikoro Sikaso Segu ko Mali fan bɛɛ k'a bɛɛ tiɲɛna bi. Autre point, les peuples pris pour cible avec la milicianisation et l'ethnicisation du conflit. Ko flaw de talembe bi kolu ke ciblé. Flaw de kembe jugue bi ka bolo de ngoni jowla muna ko siya waraw ye marfata ko kele kera shia koe donc ko to be kembe ku bolo de ngoni nyashi flaw ma ko ka ulu fagali ko ke tabolo ambadon. Des accusations graves de tuerie de masse, d'exécution sommaire, de disparition forcée contre les femmes et leurs partenaires. Comme Mali Srassouni ou de Membaga Russie ou Djalakilembe, Koué Djamani Boronton, Ka Djamakulu Mine Katou Fa Koudo Dingekono, Walma Koulatunu, Kokmobi. La prétendue qualification des actes de violence en crimes de guerre et crimes contre l'humanité. Kokuma mimesena fitna nunku bama yelema ka tegedengoni jawla ko crime de guerre do walma crime contre l'humanité do au tableau fana tege jolola. Les limites du pôle judiciaire spécialisé dans la lutte contre l'impunité. Ni nyangi balia munumbe sena ko kiriblo minu sigilembe a keleli kama ko kiriblon ko setouye ka barake. Les restrictions apportées au mouvement de la mission onusienne no MINUSMA ko Mali fanga kembe ka MINUSMA balibi ku ka barake anyema nononde kumakan mi nabi FIDH ka rapport sinsinebe o kumakan ka Mali gouvernement e tege de ngoni jo ulula ka fo gouvernement ka hakilna biye akoka gouvernement ko nunu ye kuma fu de ye galon kuma ni bisigi jugu kuma de ye min taleme ka do rapport kono utara au publié Dakar Sénégal Faba konala le 24 novembre kalo kle mugan ani nani akanga rapport inkaranka publié au-delà n'a publiera déjà il y a 2 jours gouvernement Diagoalimbe kaka hakna di ni rapport nunkan ani ni bisigi jugumunu na taraka da gouvernement kan ni rapport là. Observation d'ordre général gouvernement e kolosili minke bakurubala folo yanu ka kuma ta kelenkele ni rapport kono kuma kan. D'abord gouvernement ko okubi FIDH fo ube ku joro fali minke adamadiya hake abiseka yakubaya chomi adamadunga hake ka dobala abiseka lakana chomi ubo kela mina gouvernement ko kabu fo o kelela o sababula Mali gouvernement ko ube folike FIDH ou kelenge fa ka rapport ni sebe ku ya ci gouvernement ma nyana ka publier ko gouvernement ka aka felani aka conclena ko sebe ko ci gouvernement ma gouvernement ba fait fana aleka observation au ka fara rapport inga on a tabé Mali gouvernement ko chodi le gouvernement déplore la posture négative prise par la FIDH sur les progrès remarquables accomplis par les FAMA dans la lutte contre le terrorisme et la sécurisation des populations maliennes. Gouvernement ko
mi ye dusukasi ni laminɛko ye nin ko la FIDH u ma se ka ɲuman si ta k'a fɔ Mali sɔrɔsiw ma fɔ juguman u ma se ka miirina ɲuman ni waleya si sɔrɔ ka fɔ ɲuman na hali yɔrɔ kelen ko sɔrɔsiw ye nin kɔni kelen kɛ nin ɲɛ na sɔrɔsiw dun bɛ wuli ka jɔ la bi terrorisme kɛlɛli la jamanadenw lakanani na nka jamana sɔrɔsiw de bɛ ka lagosi k'olu yira ko u b'u yɛrɛ ka jamanadenw de contre la o kuma de taara ka kɛ rapport ye an balimaw Mali sɔrɔsiw ye wuli ka jɔ min daminɛ ka terrorisiw ɲini f'u sigiyɔrɔ la kabi décembre kalo 2021 opération kɛlɛtigi o ka sira fɛ a kɛra sababu ye ka jaabi dɔw de da kɛnɛ kan kɛlɛ in sira kan jaabi minnu tɛ se ka sɔsɔ maa si fɛ Mali sɔrɔsiw bɛ ka baara kɛ bi Mali dugukolo fan bɛɛ k'a sɔrɔ u gulonnen tɛ maa wɛrɛ la jamanadenw lakanani sira kan terrorisme kɛlɛli sira kan diinɛ miiri jugu kɛlɛli sira kan wa sɔrɔsiw bɛ k'o baara kɛ adamadenya hakɛ kɔlɔsili sariya bonyani sira de kan. Le gouvernement désapprouve également la méthodologie suivie consistant en un étalage des faits sur la base des témoignages non contradictoires, ne s'appuyant sur aucune preuve tangible et souvent fait sous la menace des groupes terroristes. En balmao, Mali gouvernement ko uma jeni miye fana ni rapport kono o te dore bara kera ke cogo min na u ye rapport ye u y'a gilan cogo min ka taa kumaw ta k'u sogolo karisa ye nin fɔ sɔrɔsiw ma nin ye nin fɔ sɔrɔsiw ma k'o kuma ta k'o kɛ tiɲɛ ye ka n'o sɛbɛn papiye kɔnɔ mɔgɔ min jalakira u m'o tigi ɲininka a karisa ye nin fɔ i ma i ka jaabi ye mun ye a ou bien karisa ye nin fɔ na ka taa sɛgɛsɛgɛ nin dugu in na walima a bɛ dugu min kun kan ka ɲininkali kɛ ye baara ma kɛ o sira kan an balimaw u ye rapport in sɛbɛn fana dalilu kisɛ kelen u bɛ ka jalakuli fɛn fɛn fɔ dalilu kisɛ kelen tɛ yen u ye min fara a kuma ninnu kan ka kuma ninnu sɛmɛntiya an balimaw kuma dɔw la waleya ninnu dɔw u t'an bɛ sinsin fɛn dɔw kan minnu sɔrɔla ni terrorisiw ka menace de ye an balimaw hakilijigi bɛ kɛ fɛn min na gouvernement ka ɲɛfɔli la justice n'o ye kiiri ye olu bɛ baara kɛ ni u yɛrɛ ka sariya ni u ka taabolo de justice ka kiiri fɛsɛfɛsɛli kɔnɔ u tɛ baara kɛ ni kuma mugu gansan ye u tɛ baara kɛ ni sariya fu ye kiiritigɛlaw mago bɛ dalilu de la dalilu min sɛmɛntiyalen don dalilu min sinsinnen bɛ tiɲɛ kan dalilu minnu sinsinnen bɛ taabolo kan min bɛ se ka kow sariya rapport min n'a kɛra FIDH fɛ nin si ma labato a kɔnɔna la o kama Mali gouvernement ko k'u bɛ fɛ ka ɲini FIDH fɛ i n'a fɔ droit de l'homme jɛkulu tɔw bɛɛ lajɛlen Mali ye sakoya min ta k'a b'an a ka jamana mara u ka Mali ka taabolo labato a ɲɛ kan anw de ko an ni irisiw bɛ jɛ o tɛ maa ka sira ye anw de ko an tɛ sigi ka terrorisiw to yen bilen an bɛ wuli k'u ɲini u sigiyɔrɔw la o tɛ maa ka sira ye irisiw bɛ anw ka jamana kɔnɔ o ma daminɛ bi irisiw ni Mali sɔrɔsiw bɛ ɲɔgɔn baara ɲɔgɔnya la depuis anw ka indépendance tile 1960 Russie ka degeba karamɔgɔw olu bɛ Mali kɔnɔ ka Mali dɛmɛ k'a ka armée sigi sen kan ka Mali dɛmɛ k'a ka administration sigi sen kan depuis 1960 o baara ɲɔgɔnya o de kɛra sababu ye Mali ka sɔrɔsi minɛn caman sɔrɔ ka formation sɔrɔ domaine caman na ka di jamana ma o dɔrɔn tɛ observation spécifique Mali ye fɛn min kɔlɔsi nin rapport kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnneyama n'o fana tɛ tiɲɛ kumaw ye ni kala tɛ se ka sɛmɛ a kumaw la o dɔ filɛ nin ye sur la méthodologie d'abord baara kɛra kɛcogo min na projet in kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'olu ye mission fila de bila ka na enquête la Mali la ko mission fɔlɔ nana septembre 2021 o kɔfɛ ko mission filanan nana juin 2022 ko ka na rapport in a labɛn nka u ye jɔnniw de bila ka na o enquête la Mali kɔnɔ u m'o fɔ o
tigiw be jɛkulu jumɛn kɔnɔ u m'o fɔ mɔgɔ sugu jumɛnw don u m'o fɔ droit de l'homme do wa enquêteurs do wa mun mɔgɔ façon do u tɔgɔ ye di o ma fɔ an balimaw u tilala ka documentaire in kɛ mission minnu n'o ye mission de plaidoyer o kɔnɔmɔgɔ kelen tɛ yen min ka coordonné ni da magara o kuma la rapport kɔnɔ jɔnnu don u bɔra min u sigiyɔrɔ bɛ min u tɔgɔ bɛ di u jamu bɛ di mɔgɔ façon jumɛnw don da ma se o kuma ma kuma tɛ ka taa se jamana marabagaw n'o ye représentant politique kiiritigɛlaw judiciaire forces armées et de sécurité ko u n'olu ye ɲɔgɔn ye an bɛ to ɲini kɛ an panna projet in ma o mɔgɔ si tɔgɔ fɔ novembre 2021 o mission de plaidoyer mɔgɔ minnu ni olu nana anw ka jamana kɔnɔ o kɔfɛ u ka rapport u da sera kuma min ma k'u ye mission minnu bila ka na mission politique judiciaire et sécuritaire n'a fɔra mission politique o kɔrɔ de ye k'a fɔ u ye mɔgɔ ci ka na mali kɔnɔ mɔgɔ minnu n'o ni ministres de kumana mali ministres de kumana mission judiciaire o kɔrɔ u ye mɔgɔ ci ka na mali la min ni mali juges ni procureurs de kumana mission sécuritaire u ye mɔgɔ ci mali kɔnɔ mɔgɔ minnu ni olu ni ayiwa an ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw de ye ɲɔgɔn ye ka kuma an balimaw et donc u kumana mun kan u ka mission minnu nana u ni an ka ministres kumana mun kan u n'an ka procureurs ni juges kumana mun kan u ni an ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw kumana mun kan o kuma kelen tɛ rapport kɔnɔ yɔrɔ rapport franchi gouvernement ko cogo di n'i y'a ye u y'u da de o kan o ma kɛ gansan donc ces omissions portent un sérieux doute sur les déclarations qui y sont contenues n'i y'a ye u y'u da de nin bɛɛ kan ça veut dire que siga b'u yɛrɛ b'a dɔn u bɛ ka sɛbɛnni min kɛ sigana ko don ko jɛlen tɛ o kɔfɛ u yɛrɛ ka rapport kɔnɔ le projet de rapport reconnaît ses limites en ces termes u yɛrɛ y'a ye ko u ye rapport min sɛbɛn ko fiɲɛ b'a la ka tila k'o sɛbɛn rapport kɔnɔ hakilima bɛ kolo kuncɛma dɔn fuga ye u ko cogo di min b'a yira k'a fɔ u yɛrɛ b'a dɔn u ye rapport min sɛbɛn u yɛrɛ b'a dɔn ko ɲuman tɛ en raison des problèmes de sécurité et de l'accès extrêmement difficile dans les localités de Massina, de Nampala, etc. Les enquêteurs n'ont pas été en mesure de se rendre sur les lieux, même de la plupart des exactions rapportées dans les présents rapports. Où est ko ka sababuya ke lakanabaliya ye Mali kɔnɔ ka sababuya kɛ u b'a fɛ ka taa enquête kɛ yɔrɔ minnu na o yɔrɔ fanba ma tɛ se ka se yen Masina yan fan ninnu Nampala yan fan ninnu ani yɔrɔ caman k'u ka enquête kɛlaw ma se ka taa yɔrɔw la a fɔra ko fagali ni dankariwale minnu kɛra a fanba kɛra yɔrɔ min k'olu ma se ka se o yɔrɔ si la ayiwa aw ma se ka se yɔrɔ min na ni aw yɛrɛ y'a fɔ aw ma se yen aw y'a dɔn cogo di ko nin kɛra nin kɛra nin kɛra dalilu bɛ min dalilu bɛ min an balimaw le projet de rapport censé apporter des éléments factuels sur la situation des droits de l'homme au centre et au nord du Mali se contente de simples déclarations collectées très souvent par des personnes installées à Dakar, à Paris et à Bamako. U ye rapport in ko fagali kɛra dugu min na u yɛrɛ ko k'u ma se ka se yen aw dun ye rapport sɛbɛn cogo di u nan'u sigi Bamako dɔw y'u sigi Sénégal dɔw y'u sigilen to Faransi ko n ye téléphone ci k'a fɔra ko nin de kɛra wa ko Mali sɔrɔsiw nɔ don u y'o kɛ rapport ye k'o publier Mali kan rapport dilan cogo filɛ nin ye an balimaw gouvernement ka observation sur les accusations des violations des droits de l'homme et du droit international humanitaire au kɔnɔ kuma filɛ nin ye gouvernement ko k'a jɛya bɛɛ ma fɔlɔ Mali sɔrɔsiw formelen don droit de l'homme respecteli la kɛlɛ kɔnɔ
o notion numbi kalan sɔrɔsiw kunna kabini tara lakuruya la wa sɔrɔsiya formation tɔ fɛn fɛn bi tugu o la droit de l'homme ani droit international humanitaire a kalannen do nin kelenkelenna bɛɛ kɔnɔna la o dama tɛ dɛ sɔrɔsiw bɛ bila ka taa kɛlɛbolo fɛn o fɛn n'o bɛ bila ka taa kɛlɛda la mɔgɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la gendarmerie walima magistrat militaire wali conseiller juridique min dalen bɛ kɛlɛbolo kelenkelenna bɛɛ nɔfɛ kɛlɛ sariya respecteli sira kan ani enquête bolodacogo sira kan ka dossiers de justice ka bolo kan. Les forces de défense et de sécurité maliennes travaillent à protéger les populations et n'ont d'autres cibles que les groupes armés terroristes et leurs complices. Mali sɔrɔsiw lakana sabatibaw olu ka baara ye malidenw de kisili ye o ni n'u bolofɛnw ani jamana dugukolo wa jugu fila tɛ Mali sɔrɔsiw la jugu fila tɛ Mali lakanabaw la fo terroriste jɛkuluw an'u dɛmɛbagaw ni jugu bɛ Mali sɔrɔsiw la ninnu don wa sɔrɔsiw tɛ ka maa wɛrɛ ɲini ni ninnu tɛ. C'est ainsi que suite aux événements survenus à Moura sababu de la waleya min kɛra Moura o kɔfɛ o ko enquête dayɛlɛ la pour que jalakili minnu tara k'a da Mali sɔrɔsiw kan k'u lagosi k'a tiɲɛ na nkalon fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na enquête baara daminɛna. Le 9 avril 2022 un transport judiciaire de constat a été effectué par le parquet de Mopti. Les premiers éléments de l'enquête mettent en évidence l'hypothèse d'un affrontement ayant provoqué des morts par projectiles et des corps en grand nombre sont d'apparence adulte de sexe masculin. Ko avril kalo kile kɔnɔntɔn tɛmɛnen Mopti procureur o n'a ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw wulila ka taa Moura enquête kama u ye enquête kunfɔlɔ minnu kɛ o bɔra ni kunnafoni min ye o ye k'a fɔ mugu ni kisɛ tɛmɛna jamakulu fila de ni ɲɔgɔn cɛ Moura kɔnɔ min ni su caman bɔra a mugu ni kisɛ la su minnu ni olu yera i b'a ye k'a fɔ a si tɛ denmisɛnnin ye wa a bɛɛ ye cɛ de ye muso t'a la. L'intervention militaire des FAMA a été salutaire et a apporté beaucoup de quiétude à la population. Sɔrɔsiw ye nin baara min kɛ ko a kɛra kisi ni kunnawolo de ye Mourakaw ma wa ko a kɛra sababu ye ka hakilisigi nati dugudenw ma. Parmi les morts, il n'y avait que des combattants terroristes et aucun ressortissant de Moura n'a perdu la vie pendant l'opération militaire. Mamoudou Sara Moura kɛlɛ in na ko terroriste dɔrɔn de fagara wa maa minnu fagara ko Moura ka kɛlɛ tun t'u cɛ la su minnu bɛ yen Moura ka kɛlɛ ka tun t'a cɛ la. Toutes les personnes interpellées ont été mises à la disposition de la gendarmerie de Sévaré. Maa o maa minɛna sɔrɔsiw fɛ a ɲɛnɛma olu bɛɛ bilala Sévaré gendarmerie ka bolo kan enquête kama. Les personnes interpellées ont été... l'intervention des FAMA à Moura a permis de libérer les villageois du joug terroriste. Sɔrɔsiw ye tagali min kɛ Moura a kɛra sababu ye ka dugudenw bɔ terroristiw ka jɔnya de la. L'enquête est toujours en cours et ses résultats seront rendus publics. Enquête a bɛ senna hali bi ni jaabi min sɔrɔla enquête la gouvernement ko k'u bɛ a jaabi forobaya diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ k'a dɔn exactement fɛn min kɛra Moura. Kuma min ye sa ko dankarila musow la ko musow violé la o kuma o kɛlɛli bi sen na kiri fɛ sariya kuraw bɛ ka ta ani ka yɛlɛma don kiribulonw ka baara tacogo la ka se kura di olu ma yaasa kiri tigilamɔgɔw olu bɛ se ka u ɲɛsin o wale sugu kɛlɛli ma a ɲɛ kan cogoya min na o sababu o hukumu de kɔnɔna la le pôle judiciaire spécialisé tribunal min ka baara ɲɛsin bɛ terrorisme kɛlɛliko ma Mali kɔnɔ o bɛna dɔ fara o ka kɛta kan terrorisme dɔrɔn tɛ bilen dankari wale min bɛ kɛ musow la a ko senfɛ o dankari walew k'o fara o pôle spécialisé ka compétence kan. De même ko ka a yira fana k'a fɔ an ka kiribulonw
ko olu be ka renforcer au renforcement sariya tara sariya min bɛ o ɲɛbila déjà n'o ye loi d'orientation et de la proclamation du secteur de la justice u ye bureau dɔ sigi sen kan n'o ye bureau d'accueil judiciaire tribunal tila bɛɛ la o kɔfɛ min ye Mali yɛrɛ sariya minnu bɛ yen nin ko kan l'assistance judiciaire gratuite pour les victimes kan mɔgɔ minnu ni binkiriw kan k'u dɛmɛ kiiri la k'a sɔrɔ u ma dɔrɔmɛ bɔ o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi sen kan dankari wale kuma minnu bɛ sen na ka ɲɛsin jalakilila Mali ma ɔ ko a fɛn o fɛn bɛ yen n'a dara Mali faamaw tulo kan ko Mali faamaw ye a bɛɛ bila kiiri ka bolo kan kayew bɛ yen kiiribulonw na nin kama n'o ye registre des plaintiers tribunal militaire bɛɛ la Mali kɔnɔ o dayɛlɛlen bɛ waati bɛɛ maa o maa bɛ yen ni dankarili la wali sɔrɔsiw ye ko dɔ k'i la i bɛna plainte don o kaye kɔnɔ tribunal militaire bɛɛ la i n'a fɔ a fɔra k'a bila cogo min bɛɛ b'a kalama fana o dalilu dɔ ye mun ye kiiri caman kɛra Mopti sɔrɔsi caman kiirila Mopti tribunal militaire fɛ Segu tribunal militaire Bamako tribunal militaire ni san saba laban in kɔnɔ sɔrɔsi caman kiirila o ko senfɛ an balimaw il y a lieu de rappeler que le Mali est un pays souverain Mali ye yɛrɛma hɔrɔn jamana de ye ko k'o hakili jigi fana kɛ diɲɛ k'o dɔn k'o faamu Mali ka justice ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo justice ka baara de ye droit de l'homme droit de la défense mɔgɔ min jalakira i bɛ se ka avocat ta k'i yɛrɛ défend ɔ i ka kiiri tiɲɛ kan Mali sinsinnen bɛ n'o taabolo de ye o n'a ta bɛɛ force est de reconnaître que les enquêtes ouvertes suite à certaines allégations de violations graves des droits de l'homme évoluent difficilement en raison de l'insécurité et du contexte de guerre asymétrique qui empêche parfois les autorités d'enquête d'évoluer sur les scènes présumées de crimes et d'accéder à des témoins disposés à témoigner. Enquête d'Obey, abseka ke olu sumayalen do. A sobe ye mun ye a fɔra k'a kɛra yɔrɔ min na a yɔrɔw sɔrɔli man nɔgɔ enquêteurs fɛ ka sababu kɛ guerre de bɛ sen na terrorisme de bɛ yen minnu bɛ bɔnbu da u tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la fagali sira kan o kɛn bɛ ka enquête dɔw sumaya. Cet état de fait donne ainsi l'impression de l'existence d'une impunité et d'une lenteur dans certaines procédures. Ko de sababu la dɔw ɲɛna k'a fɔ ko ɲangibaliya de bɛ ka kɛ dɔw fana ɲɛna k'a fɔ ko kiiri taabolo kɛmɛ k'i sulusara ni dossiers ye alors que au terre. Par ailleurs, le projet de rapport de la FIDH mentionne que les membres de la communauté PEL subissent des persécutions. Il est allégué que dans les centres du Mali, la population Peul est spécifiquement visée par les groupes d'autodéfense et les forces de défense et de sécurité. Au COFE, FIDH ka rapport ko chodi. Ko Mali kono ko flow ko olu be ka ɲini de kungo kono i b'a fɔ dozo ni sogo ko k'u fa u ye mun fɔ ko Mopti ni Segu région ko flow ko Mali sɔrɔsiw donso an'an ka lakanabaw ko baara wɛrɛ t'u la ko ka yala ka flow ɲini a dɔnna k'i ye fila ye dɔrɔn k'i taara lahara k'o kɛn b'olu ka baara ye nin kuma de bɛ rapport kɔnɔ. Le gouvernement de la République du Mali rejette totalement de telles allégations qui visent à déstabiliser le Mali. Mali gouvernement ko beni kumai. Uta jena ebi uta jena eshini. Ni kuma la nyini munye bisigi jogo kuma ka fitna do Mali kono. En effet, comme Mali flaw froidement, ma sima delika toro soro Mali kono qui est fly. Ama delika ke sira chife. Flaw be Mali armée kono ati jate ka ban. Flaw be Mali état bolofara be kono ati jate ka ban. Mali surasi nyemoro jalatigi colonel généraux flaw mi ba kono ati jate ka ban. Ni kuma nu asinsinente dalushika asinsinente waliya sikan wa iba ye ka fɔ mamunu ye rapport sɛbɛn o ka taa ni kuma sugu ka taa sigi ka ni kuma sugu sɛbɛn o yɛrɛ b'a yirila ka fɔ ni rapport tɛ rapport sɛbɛnlama ye. Le rapport aurait par ailleurs pu mentionner les efforts du gouvernement. Ko tun bɛ ni rapport in kɔnɔ gouvernement ye cɛsiri min kɛ ni hɔrɔn tun don o tun kan k'u da don o kuma la. O cɛsiri kɛra mun kama jamanadenw ka bɛn ni kelenya sira kan.
dɔgɔkun kelen sigira sen ka gouvernement fait ko semaine nationale de la réconciliation. Première édition du 15 décembre septembre au 21 septembre. Mali dugukolo fantan nani bɛɛ ani jamana kɔ kan pour que jamanadenw ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye. Gouvernement ye o kɛ yan. Ni hɔrɔnw tun don o tun kan k'o fɔ rapport kɔnɔ. En outre, au kɔfɛ, les rapports gagneraient en objectivité s'il intégrait les réformes en cours dans les domaines de la justice notamment. Koni rapport in, ou tun bɛ kɛ ladiri ye n'u tun ye gouvernement ye cɛsiri min kɛ justice renforceli la, justice kurakurayali a ka baara kɔnɔna la n'u da sera olu ma u tun na hɔrɔnya baara kɛ nka u banna k'u da se o kuma ma. O dɔ ye jumɛn ye? Le projet de cour d'assises spéciale pour les crimes liés aux violences basées sur les genres. Kiri kɛrɛnkɛrɛnlen cour d'assises gouvernement ye o de sigi sen kan. Wale jugu fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ tali kɛ ko dankari la musow la gouvernement ye o sigi sen kan. La relecture en cours du code pénal, du code de procédure pénale et du code de justice militaire en vue de les adapter aux défis actuels. Gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ terrorisme ko n'a kɔlɔlɔ o kama Mali gouvernement an ka sariya sɛbɛnw code pénal ni code de procédure pénale ani code de justice militaire yɛlɛma bɛ ka don o la o baara bɛ sen na pour que k'a damakɛɲɛ bi lahala la. A laban, l'élaboration d'une politique pénale et pénitentiaire ka hakilina ɲini k'o sɛbɛn n'o ye jamana ka kunkilenna sɛbɛnni ye. Kiri ko kama ani kasobon cogoya kama o baaraw bɛ sen na. Ni yɛlɛma minnu bɛ ka kɛ Mali fanga fɛ a laɲini ye jumɛn ye? Ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa an ka jamana kiriko k'a ɲɛnabɔ ani k'a sigi cogo ɲuman na yaasa justice bɛ se ka jamanadenw mago ɲɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cogoya min na. Jango minnu bɛ tali kɛ adamadenw ka hakɛ dankarili min bɛ kɛ o la musow musomaninw olu ta bɛ o kɔnɔna la. Ni rapport min n'u y'a bɔ rapport in a da sera kuma jumɛn ma o ko Mali fanga k'a kɛn bɛ k'a kɔ don Mali région na n'o ye Mopti ni Segu région ye. Nka Mali sɔrɔsiw ye baara min kɛ Mali état ye baara min kɛ état segili a tun ye yɔrɔ minnu bila ka n'aw la rapport banna k'i da don o kuma na. A dalu dɔ ye jumɛn ye? I b'a faamuya bi k'a fɔ bi de Mali fanga tun ye yɔrɔ dɔw bila terroristiw sababu la bi de Mali état bɛ ka segin o yɔrɔ la armée Mali ka action sababu la. O kuma ninnu kuma gansan tɛ daliluw de sinsinnen bɛ a kumaw kan de septembre kalo tile 15 tɛmɛnen jate min bɔra administration yɔrɔ 378 min bɛ yen n'o ye poste d'administration ye Mali territoire kan c'est-à-dire gouverneur de préfet ni sous-préfet bɛ yɔrɔ minnu na Mali territoire kan le 15 décembre passé yɔrɔ 338 min tun bɛ yen yɔrɔ 13 dɔrɔn de tun bɛ yen min gouverneur wali préfet ni sous-préfet tun tɛ yen yɔrɔ 13. Rapport ko a dama don o la. Et en conclusion rapport ye a yira k'a fɔ min ye Mali gouvernement ko u ni jalakili ni ngalon minnu tara k'a da an na u ma jɛn n'a ye tiɲɛ kumaw tɛ yɛrɛ sago kɛ kumaw don dasago fɔ kumaw don min laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka Mali sɔrɔsiw lagosi ka lakanabagaw k'u lagosi ka danaya ta ka b'u kan ka danaya ta ka bɔ an ka fanga ni population ni ɲɔgɔn cɛ ka an ka jamana mangoya diɲɛmɔgɔ ye ko a laɲini ye o de ye. Lahala min bɛ senna Mali kɔnɔ sɔrɔko sira fɛ politiki ko sira fɛ lakanako sira fɛ ani diɲɛ yɛrɛ bɛ hukumu min kɔnɔ ani Sahel bɛ hukumu min kɔnɔ bi o n'a ta bɛɛ Mali gouvernement ko u bɛ cɛsiri la n'u ka se Mali dugukolo defani o sira kan jamanadenw ni an'u bolofɛnw tangani o sira kan ni adamadenya hakɛ kɔlɔsili bɛɛ lajɛlen. Mali gouvernement ko olu sinsinnen bɛ fɛn min kan o ye droit de l'homme respecteli ye i n'a fɔ u ye layidu minnu ta diɲɛ kɔrɔ ani an ka jamana sariyaw olu kɔnɔ olu y'a yira cogoya min na. An balimaw kabako ye min ye FIDH olu ɲɛ n'u bolo an'u tɛgɛ u bɛ baara fɛn fɛn kɛ Mali kɔnɔ u ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔ AMDH ni olu de ye u kuma da ye u ye nin baara in kɛ olu sen ma don a la. Mokhtar Mariko an y'a ɲininka bi nin ko in kɛra cogo di
ay ɲɛfɔli kɛ Kadia Basuma an bɛ hakɛto ɲini kɛ ale n'a ka invité fɛ kosɛbɛ an bɛna tila ka kɛnɛ labila u ye u bɛna tɛmɛ ni u ka jamu ye artiste invité len bɛ u bolo bi kɛnɛ kan Mokhtar Mariko ye kuma min fɔ i bolo bɔ kuma in kan mɔgɔw k'u tulo ma jɔ kosɛbɛ Maître Mokhtar Mariko avocat do AMDH ɲɛmɔgɔ do FIDH min ye nin rapport sɛbɛn Mali kan u y'a kɛ cogo min na u ye nin janfan labɛn cogo min na Mali lagosili kama a ye Mokhtar Mariko lamɛn Mokhtar Mariko ni waati an ka foli b'i ye ka an bisimila jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ ni jɛkulu kɔrɔba do n'a bɛ wele ko AMDH Association Malienne des Droits de l'Homme i ye o jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye an ye lase dɔw mɛn ka bɔ adamadenya hakɛ lafasali kuluba dɔw fana yɔrɔ la n'o ye FIDH ye u ni aw bɛ deli ka baara kɛ u ye rapport dɔ bɔ Mali situation kan o y'a yira k'a fɔ dankari wale cɛjugu dɔw kɛra adamadenya hakɛ la Mali sɔrɔsiw sababu milisiw sababu ani terroriste jɛkulu olu sababu aw ye FIDH jɛɲɔgɔnw ye an ye i yɛrɛ ka lasew mɛn journaux kɔnɔ n'o ye indépendant ye kɛrɛnkɛrɛnnen la mais yanni an bɛ don o kɔnɔ n b'a fɛ i ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye u ka se k'a dɔn AMDH ye jɛkulu sugu jumɛn ye ani minnu bɛ jɛ ka baara kɛ n'o ye FIDH ye o ye jɛkulu sugu jumɛn ye jɛ sugu jumɛn bɛ aw n'u cɛ. Bon, monsieur Yang Nchi, ni ka question nous femme kosɛbɛ. N bɛna min f'u ye sisan AMDH ye jɛkulu ye min créé en 1988 c'est-à-dire a bilala sen kan en 1988 par Moussa Clé par Maître Demba Diallo. C'était un avocat Kundo, avocat Yangaleba, Fambialeba Kundo. Donc, il profitait Moussa Ka élection en tant que secrétaire général de l'Organisation africaine des droits de l'homme. Donc, comme Moussa, ou Baradira Moussama, allait découvrir Nyefoluke, and il faut qu'à banque Jamana ou Union. Donc, Dema, il profitait là, qu'à association Koingisa Singor. Donc, il ne pouvait pas refuser parce que Afrika Bara do Foué, a pu mettre des melouquettes d'Amana Tola. Donc, AMDH créera un tour là. AMDH créera, moi, je qu'on a bénévole de Saratachi. Faut bien, état qu'à financement, quel est tachi pour le faire. Donc, Bara nana ko tola, ou me toko nyeshi commissariat uma, parce que bingani wale ou kungacha depuis Chogoro Katle Lakada, Chogoro Bagayogo, qui était ministre de l'Intérieur à l'époque. Donc, Kanabou la Kata Kasobumbala, Mado Kumisika Saïri Kake autour d'Adoaka Kirila. Donc, AMDH Willo autour là. Agno Lubara ok. Ensuite, avec l'avènement de la démocratie Bena Watim en 1991, M. Demba a nyeshi journaliste Ouma. La liberté d'expression, la liberté de la presse. Aïe Chouma, un journal ici, Chaman défend. Le journal d'Okmeko Laourou, Bakar Keita, Ayo Demeko Chamanke, depuis Moussa Kawati, il faut qu'on ait démocratie, c'est à chaque fois que les journalistes ou qu'on y a gagné, qu'on voulait couiller dans les damatama waldoké, les Kumeta. Arabe doko défendre la en aller AMDH là. Donc AMDH tout là kana igneshi abe pour fin ma ko droit dadomba fu bon gin manière transversale fin droit et n'a que adama dembo degu kono n'a que adama de yiriwa donc anana igneshi uluma. Donc dama fin créé AMDH créé watimina ou a sur FDH B FDH kumbe anani nyeshu makabulu masamuma ko bon vraiment ne ba fait akona baraka ni onye Mali kono parce que wa soro sanuko kundamle na ma kun torono furuko ni fon kumbala ani FDH ka bara damle no tola ya famu donc o bara nana ke FDH est ton souhait bon ton gen tomba dodo abe dugu keme korondo ani muganfla be association ba kono mais ba soro dugu do be association flabe ou be FDH la sababe do la mais Mali kono on de kele donc vous barakeni mami Mali kono ou ya on rekele pe ou yoro yi c'est très important il faut que mo ka famu ou be bara fin ke a fin souci be kanga bo on de la amanga ta nyini yoro wore nous ya yini yoro wore ou kanga na naye kana fesse encore anga nyini parce que AMDH est toyé ambe Mali région be kono depuis 1988, de Kidal jusqu'à Kaï, en Béni Bekono, Alibi, en section B.
ni tara cercle do kono anga fait comité be et dans certaines communes do fana be anga cellule be ko donc fin mana ke to Mali kono ni e doka téléphone numéro tan ne ko mune ba xarol la bi kuna foni quoi donc kuna foni be yele enfin entre mes baraketi et fidaji fana na anga baraketu ako tienjena il faut que akana anga barakenyo enfin ay sanungo damne kana sanungo boy 2012 600 Mangay nana wuli coup d'état kera jamana korean fantura kamne terroriste bolo parce que neta fo jadi sou te quoi terroriste de quoi we jamana mne donc maintenant serval nana kana Mali demain bon on a tout yaro à controverser le nous donc serval nana ka Mali demain ka nunu kele kata fo gaw donc ka bo gaw ku yeshi kidalma kata joye maseka doyi tomu tu libéré là gaw libéré là mais mal sura sou maseka do kidal kono donc il me semble que là-bas maintenant bandi nous yere faragnon kan organiser 600 ka sura ka wuli 600 contre attaque là donc mais en 2012 déjà où qu'il brigade chamangen musuka parce que il y avait des brigades islamiques il y avait des juges donc mais critique bon nous saria bolo là parce que état compté tout dit quoi donc ne nya fi tout même seni kaneto seni na 2011 2012 ne tout me gawo donc nyema kluma daliken pour nous faire pour nous kera tout amna ni sebeli chamankala Isabel Chamankala anga section mo minnu kubei ani minnu tume buram ni ansongo ko fana kalda nyinu unu ye jati mine munu ke koka le nana no obey bamako ya ani rapport 2012 de l'autola au 2012 il y a de l'année où des FDC to séduit ou sona anga baraye parce que ani baraye ngetu ma una na kana jati mine on a un gouvernement du Mali là qui signe du temps de Mali Koulibaly qui signe un rapport quand pour saisir la CPI. Bon, qui fait que la Cour pénale internationale là avec Djoubora Amdi Achika Sebondo, on a témoignage, on a un reportage avec nos vidéos où nous défendons la nyonga. Qui flambe que dogo ko boni tien kri donc et mozile nous destruction et nous-mêmes on te met invité kata kiri nous bekran resigile yene kana bola mimne le no 600 Al Hassan minele parce que o de kumbe Tombouctou al de kumbe brigade kuna quoi ya ba muso be do be duka fenchama mike quoi donc ani FDH bara damle otogola kana 600 on en a fo FDH mo ngoni ko nous tisika tout temps ayant demain pour que anga kuma ka mi sigata en dehors du Mali anga plenty lapin bigal wali mon donc on a plenty de lapin autour là kato fera déposer auprès de la CPI donc on dit Mali gouvernement dans la fragnon quand ou des écrire ou le la cri fly là maintenant en 2013 faut mo ka famu ka fo Bembalia mi flessi ça ani FDH mo tie gafe ko ina madame Nebide madame Nebi parce que 2013 muso dobe wa wule kokorim difka abe barake yuan wuratu watch la muso nyere ama folom ya bismillah Mali kono ne do en 2012 coup d'état kelek mais anana ye muso inga barake bulu yala mana quoi atena on baratu ni angon baye Mali kono clé tanduru abe rapport de boss rasu a don tan ya botan mais du temps de l'occupation anga région savane no menele watimina gauni fin Kidal aka gafe machaya ay gafe mbo amachaya on ira wule ka yiniga enguni yemuye chenu mbega ke e ka gafe machaya 600 des ans ko Mali sorashu be kata nyefe dongo do gafe do bo explication nous sort là que non il faut moraliser les militaires pour moraliser, pour professionnaliser, pour que nous les populations protégées, nous kana dans Karouale ou quoi. Moi je dis nya famu, nyo famu parce que sur la sous nous be jamana di kono. Nous be cheninge, nous hors la loi te jamana kono. Donc en bazo luka, mais je dis en basé sur la souka finka ou tien mais dans ma fin d'obé ni fanayo ta qui bat da sur la souka ka sur abe téléphone na wili kuna fonu de nga mai quoi donc ayo kuma fa en tout cas muso ngon tunna na masere matuguni
amase FDH na tuguni ma ba ka rapport kan ga bon donc mena FDH ga classé na en 2013 on wele kana ou bena formation de kanga mugo kuna c'est-à-dire comment voilà de obel fa sa tuwa mina ani ordinateur ka ku buru ibe ka donu bla ro mina ateye quoi ya fam donc unana ambe ku kalange wati mina responsable Afrique de l'Ouest FDH unana ka télédate ka image de bon en France 24 ou be ka MDH tobo anga bureau boleno mo do shu do bolo do boleno mo farkolo to yoro do boleno ko sura shu be ko kay mo la tamashe kula ne imaginer j'ai été appelé de toutes les femmes ma bébé ka ngate ni mu ay mu ni memi aw be bo ko aw ko ni gera yefe ni go ngune do moi j'ai appelé le mon Hachima et MDH kono ma chitisi ka sebenti ya kale ya ye ou bien ka foray donc ne a wele ne ko yene mi botan est-ce qu'il akanga keta ou bien parce que awe kolon ye alisa on ya ka duguma mo ye donc minga daw ya bo fuland la kanu tro en ko la ko ne tesoma il imagine non que c'est une ONG crédible, fiable. Bon, quand là parce que vous parlez que professionnel ou nous on est amateur ou on est bon mais je vais sortir tout de suite pour démentir ce que vous avez dit parce que pour que MDH est femme il y a une fille tout comme là en section de wonu be ko ngay bali Europe bulu fara de be fa be fait ni ko kra gawsando ne be téléphone bo me présent wele mu be point focal mimbe o yoro la abo wele ni me ka fode e mu fa voilà et d'ici 1 heure 2 heures de temps je suis informé qui n'y froyé anyolu be wele ngoko ko fuy makay mo ñu afinga ko dama ne re tara fu sivare ninga secrétaire général abe balabi chorba indere chorba infatu ala ka hinala ote no ki jaje tegete mais courant mimbe no de mobilita kata fond la dekana ngo bon ne me domina j'ai vu le gouverneur j'ai vu tout le monde ne baye mais ni damaten walu ma foné on était se ga cautionné donc maintenant au kokera maître Sirikaba sénégalais de avocat badlo fana akara FDH nyembo baye donc c'est un président d'honneur de Siriki ya wele antara fu FDH la Paris ado ni maître Brahma Kone alama hinana la o ne red daka uliteri ko de nana le red de place là donc maître Brahma Kone anine antara sigi an yukuma nyefo o ye jalaki duma e katekati et tout ce que na jatigi bara ka fenta jatigi ka fi il m'a fait fois ina ko bien c'est bien oh quand on ira imagine donc à une conférence de presse à lendemain à la CNDH anya kene mo me mettre Kalja Sangare kumala mettre Brahma Kone kumala quand on va balla anere bon il y avait un autre journaliste Famra au Koulibaly voilà ça lui Famra Koulibaly donc lui il était là ouais, voilà il était un peu Kolokumabado quoi fumant quoi voilà Fatura quoi voilà où il y a couverture qui a do quoi donc mo kana miri ko ni minge bi ko non ko parce que décision do de tara gouvernement fait ko ka ONG sanctionner non on m'a dit ka balo mo ka fena gouvernement kan na fuita encore sarati on yi am bébé barado la o de ba permettre am se ka baran ke jelia kan ani tieka mais FDH kan ni fait mi fena ay programme mi keta asora appel d'offre de fait amata kana di on mo de am fo FDH ataka do parce que fin de be mali ko matière de bien il y a femme ko de be ka kaya o de ato projet de là et nous on est partenaire à la FDH on est FDH bekaka on ga patronté ou fera ka patronté on yi donc ambe barake mali ko ne ma jeni mi o te bon voilà ni ne ma jeni mi ne be bureau mo ko wela man si ambe kuma bon kuma fleni aw ko to duna nya nyefu nous ya fa bo décision ta donc MDH ma jeni ni teke on be barake teni
y'a fɔ donc maintenant kana se ni kuma yɛrɛ ma sisan Maître, on a justement eu parce que un rapport sani rapport ka forobaya anye aduduma quand même ka fo FDH ba fait un rapport publié Malikan manchama ba kono jala kilura ka nyesi Mali sura suma anu dememba oni réussi bi finalement Dakar rapport est a publié ka blagnya be ka sola manchama ba kono me ko fait au munu FDH signero ye Mali kono nam se ka fo u jeyon Mali kono na no we je ka rapport glanyo fe au kumana ka fo ko AMDH ten rapport kalama ata do aglana chomi et surtout ako rapport c'est grotesque como ba kono kuma mina ka bo hakim exactement o fana ko fe ako droit de l'homme bi saya mi fo o baraka ke no Israël no e ka chiyengini ka ni dumo boala ka miri boala ka ta kota ajula exactement ko barama ke no Israël c'est ça ka damuga bon o ko kan no ni febe tiens kuma mancha quoi tiens kuma mancha parce que u ya rapport ne dlan atuma banfolo u ya chikana au mois de septembre auma ne ko mango me rapport be dlan tawa base de données béné de bolo Bamako ya même si je n'ai pas accès parce que vous ka modo de blaye ma be mana foli kama quoi ningwa mabo aye munde soro aye tama doke septembre 2021 aye mun soro abe mi John kumana aye nanai ba président ambe mise en forme ke na ya dla kuma na amba dima fu ata rapport bon ne nyema daka ma cité MDH la min de la ka fuye ko mission d'enquête min kera 2021 ou ka 2022 min fo o politique de fo ma ka 2022 min kera 2022 mo fuye quoi mais la ko fuye quoi ka ben yene san yoro ma enquête ke 2022 o ma enquête 2000 arab enquête kera 2021 salo septembre 2021 ne ray mo do duma MDH là ou no tara nyonfe mopti ou masse douanza mais douanza ko kuma be fen kono ou tara sigu ya fam et puis nous beta ne ka section mo de be victime la douma a ni mbora ya aye ni foko ni kerale la ou le beto nyini kama mais on a aussi ka fosi ça ba non c'est la base de données madame ou ye seria minu fo seria mbora fa weredi ni onje do to fuye atlet sera mbora ulu humanitaire ude be abada droit de l'homme je plutu ulu be adama de te humanitaire valo voilà exactement ulu be nan ka mo bo gele ko no atlet ma nyini ira fe journaliste d'investigation ikata atlet nyini John Yasiki 5 ans ni yo nyini ko don kuma be bae o da ton kuma tien kuma amanchawo donc il information ta atlet de fait il information ta human rights watch fait mi me chaque 2 semaines avec rapport de boss sur jour ko ma ke ça va fa oui ni keta ya keta ubina oh bon ate ne ka nga wali ate ka mo to ka fen la gosi quoi amandi quoi mais mimi muso mi beni mfana barake ale bi to ba ko ya avec téléphone ci mais ini jombe kuma téléphone là est-ce qu'il va aller retita a tesekata téléphone de ci mungera ebi a tesekata me bamako abana a tesekata me bamako ka ate kwala a tesekata me bamako ka donc aux informations de talent ko ka rapport ensuite on dit dobé crisis group au fanaka kuna fonu be café exactement on fene ba kono anguma ay rapport blakana anya kala mais on se reconnaît pas dans ça parce que on ni au de barake anga section bi na ni information mais au tara mo woro ka information de ta kano anga gafe kono kan go responsabilité ta ama au ta ba bora anta yoroshi don lu fana ma di au ma da lu ma di au ma ka foka bora ya ve ni sur la ni source ni atei je le mets au défi nakadu yo kana ou ka télé sigi nous be kuma nakadu anga ke visioconférencier mbe sigi nous be kuma kien kuma mantiawo donc anana yetuni unana anye victime plainte que victime tola 2013 2014 2015
olu ka prise en charge psychologique ne yɛrɛ de y'a chèque signé sani n bɛ taa Makan olu nana o mɔgɔkɔrɔ minnu nana u y'o bɛɛ ta k'olu kɛ mura musow ye rapport nin kɔnɔ u y'o de kɛ mura musow ye ko prise en charge psychologique ne yɛrɛ bi yan n ye ɲininkali kɛ n ye n ka segal ɲininka ne ko est ce que témoin dɔ delila ka don MDH da fɛ 2022 kɔnɔ ko mura tɛ victime don maa si t'a kalama maa si tɛ MDH la min bɛ se k'a fɔ k'a y'o ye k'a kɛra mais n bɛ min kɔni f'u ye fila tɔn kɔrɔ dɔw tun bɛ association kɔrɔ dɔw tun bɛ yen olu tun bɛ to ka na ɲininkali kɛ an ka kow bɛ cogo di an ye min fɔ a ye 2015 2016 2017 o enquêtes bɛ cogo di olu mɔgɔkɔrɔw fana nana n hakili la fana u y'olu dɔw ta ka olu ka fana ɲagami k'o ɲagami a la quoi i ye ko ye wa a ko k'a bɛ communiquer bɔ mura a y'a ɲɛfɔ n ye n ko n b'a to n ka Mopti ka wele j'ai appelé la section de Mopti j'ai appelé un point focal qui est dans cette zone là ale bɛ taa fo Tenengu ninnu na ale ko président ko ma maa si ye min bɔra ka na ɲɛsin ne ma ko sɔrɔsiw ye nin kɛ tan ubiyɛn k'a kɛra tan par contre n ye mɔgɔw dɔw rencontré minnu bɔra Djéné ka taa dɔgɔ jɔ n'olu bɛ ka segin u ko k'u ye djihadistes de minɛ ko ni maa minnu sera ɲɔgɔn fɛ ko terroriste ko olu yɛrɛ tɛ nin ye n'a fɔra ko u ye dugu bɛɛ datugu dugu datugura mɔgɔ dɔw de kama donc dɔw bɔra Djéné ka taa dɔgɔ jɔ mura a don ka tila ka segin olu kumana olu ye sariya d'a ma exactement ko djihadistes dɔw bɛ k'u ma se maa ɲɛnama si ma ye population civile t'a la ko la preuve i b'a sɔrɔ muso n'i taara baga civiliw ni fɛnw ma aw ye minnu fɔ i b'a sɔrɔ saya ni fɛn caman sera musow ma muso t'a la denmisɛnnin olu ma denmisɛn yɛrɛ ko mɛn il se peut que a bɛ k'a la mais ale m'a mɛn ko mɔgɔ ko k'u taara n denw faga bali pɛrɛdi ye nin sɔrɔ a kɛra ale m'a si mɛn. a ɲɔgɔnna kow dun mana kɛ o t'a ɲɛfɔ e ka bureau. a bɛ fɔ ne ka bureau de kɔnɔ mais n bɛ min f'u ye maa si ma bɔ mura ka na j'ai écrit j'ai fait un communiqué j'ai dit l'AMDH se désolidarise du communiqué de la FIDH parce que je n'ai pas eu d'information fiable. Parce que ne to la sisan mɔgɔw bɛna fɛn wɛrɛ fɔ ne ye o kuma ne ka section sigikun bɛ kɛ mun ye olu de bɛ ne kunnafoni n'a fɔra ne ka olu ka kunnafoni to yen ka na ninnu ta n tɛ maa minnu dɔn ni maa ma deli ka baara kɛ fana o ye fɛn filanan ye n ko n tɛ mura communiquer la mais maaw ka jati bɔ maliyɛnw ka kalali ka dɔgɔ quoi i y'a fɔ sinon ni communiqué kɛra o tɛ filanan ye n y'a f'u ye n ko an ma bɛn min kan maintenant rapport nana an k'u ma n ko rapport bɛ togoya min na n ko an nana ni ONG minnu ye an tɛ ninnu dɔn u ma deli ka na anw bara u ma foyi tila an n'u cɛ foyi ma partager information na mais a b'a fɛ an ka tugu aw kɔ tugu parce que aw ye tubabuw ye wa je dis non je ne ferai pas o de ye bamanan de ye n tɛ sɔn o ma koyi depuis Mali in kɔnɔ yan depuis n ye kuma daminɛ ne ma deli ka varier koyi i y'a faamu ne ma deli ka varier ne ye sɔrɔsi dɔw poursuivre n fa terikɛ denw Segu ka don ne fa da ka wuli terikɛ ne kɔrɔkɛ tɔgɔ da n b'a fa la a bɛ Segu ye a y'u ka kiri kɛ ka taa Sikaso ka munumunu ka na n tɛna b'a tɔgɔ fɔ mais a tilema bɛɛ b'a faamu i y'a faamu n dɔgɔnin yɛrɛ de don parce que n jɔyɔrɔ la ne ko non ne tɛ se ka mɔgɔ tɔw kiri ka banque écrit parce que fɛn dɔ dan b'i kunna ni ala y'i bɔ o don n'i ma bɔ fana c'est que n'o de ka kan mais mankan tɛ n'o cɛ o bɔra bi foyi aucun reproche a ma foyi fɔ ne yɛrɛ a ko n bɛ n ka baara de kɛ il a compris i y'a fɔ ne bɛ baara kɛ o cogoya da o jɛlenya sira de fɛ an ye ci bila FDH ma n k'u kana an ye jate minnu y'a kɔnɔ u kana an ka kuma minnu bɛ to a kɔnɔ u bɛ to a kɔnɔ n ko bɛɛ kɔni b'a dɔn ko ni sɔrɔsi taara kɛlɛkɛyɔrɔ la fili bɛ kɛ ka baga kɛ dɔw ma sa i y'a fɔ o jagoya ye o i tɛ se k'a fɔ k'e taara nin kɛlɛ sugu kɛ k'i ma baga dɔw ma i ma se dɔw ma mais o tɛ se ka kɛ o guerre propre tɛ yen i y'a fɔ o tɛ se ka kɛ je répète n ye nin fɔ fan bɛɛ n taara Mali autorité fɛn fɛn ɲɛ ma n ye nin fɔ a bɛɛ et puis je dis aw ko ko 2021 an y'o mission d'enquête de kɛ mais ne ma min faamu aw ka ko la aw bɛ 2021 to aw bɛ taa jigin fo 2018 kɔnɔ o rapport dun banna o recommandation bɛɛ kɛra o bɛɛ dira état malien ma et puis olu o fana publié cogoya min na n b'o f'i ye
on taara an ka section ani filiation an ye information ta 2018 an taara bulu kesi ni fɛn ninnu bɛɛ la u nana waati min fɛ u ko sɔrɔsiw bin'u ka su heure min na waati min na an y'a bɛɛ kɛ gafe ye k'a ci ministère de la défense la à l'époque ministre cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen Kulubali Cɛna Kulubali tun bɛ yen a y'a fɔ a ye a y'i tulo cɛ ka bɔ a kɔrɔ u taara u ye dénigrement caman kɛ conseil des ministres la ensuite Amadou Koïta bɔra a y'anw lagosi. Moi j'ai dit non. Ni y a rapport bora, ni lettre d'ici, lettre saba. Ngo on vous reproche ça, ka yini ke, ka surashu yini ke. Uyen ke, ni wati ni fen la ay jabi di oma anga do rapport ko. Ma si ma sega jabi di fobi. Chemo de keleye, chemo sangere o kana ministre la baye, chemo de severi ke ko nyaka lettre ye, mais mena jabi da la fobi jabi mana. Ya fo. Au rapport publié au condition de kono. Quelques jours après, Cɛna Kulubali ale yɛrɛ bɔra télé la ko wa ko sɔrɔsiw ye bingali wale dɔ kɛ u y'olu di juge ma Mopti u dɔw jugera Mopti dɔw jugera Segu ne ko n ko tiɲɛ kuma a man diya o et puis tiɲɛ a mana kɛ cogo o cogo a bɛ nkalon gɛn k'a minɛ quoi an ka temps di fɛn ma n'a temps dira temps ma a bɛɛ bɛ woloma a bɛ dɔn quoi o kiriw kɛra yan an wasara i y'a fɔ mais ni min filɛ nin ye an k'u kana an ka kuma u ma sɔn projet fɔlɔ min nana on tɔgɔ kun b'o la parce que n'i y'a mɛn ko mission de provisoire ne yɛrɛ tɔgɔ kuma la ko ne ye mission dɔ kɛ n y'a don tan n y'a bɔ tan c'est vrai que o mission ninnu o kɛra tɔgɔ min na n bɛn'o fana ɲɛf'u ye quoi fo mɔgɔw k'a faamu de quoi donc n'u bɛna ka bɔ Faransi u bɛ lettre ci ne ma il faut faire des demandes de visa pour nous, prendre attache avec consulat, Francis consulat, un consulat mais à fou il y a quoi maintenant, une mission flânée, c'est écrit noir sur blanc. Oui, une mission politique et judiciaire. Judiciaire, parce qu'il y a un dossier d'objet tribunal là, depuis 2013, 2013, 2014, 2015, à plein tour dans le noir, c'est qu'à bouger. Donc, en maintenant, en ministre de la Justice, en procureur les procureurs des poules là, pour judiciaire spécialisé, en boulot, parce qu'un dossier ben dans la douleur, quand il faut qu'un dossier ta, parce que aucune compétence élargira le droit de l'homme la violation là quoi, en mission conflit. Nous boraille, Sorachou, mais c'est vrai qu'il pour dire au ministre de la Défense à Carré soit, Chibambulo, Amenachi d'Ofoy. Barabisé nyatoga na Sorachou ka formation mumu dien muganga farouka mission encore odi avec Bamako itita Rossi mais moi je suis sidéré ça ne dabali bana quoi non le papier de sebe ko barake et après netara magan quoi ya fo netara juin le 22 juin netara magan tara adjila mais le secrétaire général mais il est très occupé mais il s'est rendu disponible. C'est-à-dire qu'il y a qu'à faire barato, à barato qui crée là, à yo barato, qu'à tout le monde accompagner Fabé. Là où sont des difficultés. Comment faire pour un rapport comment quel est ma foi qu'on viol comment quel est à ma foi qu'on ils ont vu les ministres de la Défense. Les ministres de la Réconciliation. En 2021, ils doivent accompagner. Dans la Ikasa fait. Kata CVGR là, c'est des fait. Kata ministre de la Justice fait. Avec qui encore? Kata procureur général nous fait. Donc 2022, on profite d'un cafouillage qu'a fait qu'à 6 années semé parce que nous secrétaire général ni bon nous de démarcher que nous donc nous n'allons aller blaffer on aller lettre au foncier nous aussi les accompagnons sur le ministre de la Justice qui a fait tellement qu'à procureur nous va tellement qu'à un dossier au combat fort barat danoma maintenant nana meo rapport kelingono quoi émission d'enquête flaqué ko dokera 2021 ko dokera juin 2022 mais ayo kemi foi 2022 foi make même sur moura yé ou rebe tlak ou era so rapport kono ba fo rapport kono ko zone no be ku masekataye mais ayo reportage moura bola quoi le ministre ereka déplacement ko ça c'est restreint. Je dis, on peut parler de ça autrement. On peut dénoncer. Nous, on est là pour dénoncer. On n'a pas besoin de ça. Donc, nous, nous faisons nos là. Faut quel est tout là. Et puis, il y a une base de données qu'on y a.
Goku ya reportage fait que avec mes Maliens de boulot. Maintenant, dans ma goya, on a dans ça. Ko nebe ka bo ko kalama ou ba fait que piège m'ke. Yo Malien ni. Il était sous contrat local. Aka ndede ya ka contrat signé Mali Konaya. Il était coordinateur du projet conjoint, mais il était sous ma subordination. Akmeni de kabaro ke ne ka ordre pour exécuter quoi. Quand j'ai refusé Moura, wo cheni wele kata Francis, kata contrat de consultance de Kadam. Avec sous contrat de travail malien. Contrat contrat français. Pour que vous abonnez Mali Kono quoi. Comment défiler? C'est pour ça faire nos bénigo qui bat befo. Mali Kono mo tension be tout comme la bi amay. Donc vous a boya Kabla Abidjan. Contrat de consultance et résidence à Abidjan. Il est là-bas avec toute sa famille. Donc on a comme gros bolé pour même là. À rapport au blanc c'est ça. Il est quoi donc quoi il bende quoi so évidemment si ay ko ba ke anyo ayang la porta kandon je venais du tama gentara Mali Kungo forum là à l'insu même des autorités maliennes ou ta kalamayre ne tarane Mali Kungo ko for New York je suis allé à Bruxelles j'ai fait un discours de 5 minutes devant les députés européens où les gens pensaient que Touareg ou des Bamboukou font n'importe comment ici. Moi je suis intervenu là-bas. Ambassadeur du Mali à Bruxelles. Antara ayeni fin benyefo, ni benyefo, mais moi j'ai pas besoin de rendre compte à qui que ce soit. Nana, ils ont pris des dispositions. Même la formation de l'armée malienne là, on a dit non, vous dites qu'ils ont fui parce que c'est pas des professionnels. Et puis avec vous faites me reprocher là, on m'a qu'à la droit de l'homme là où t'es fait non. Ils disent qu'ils vont réfléchir. Après, le gouvernement malien, c'est une loi là. Les militaires ont des formations maintenant. Cela est une béquille. Mais, n'était moyen mimbe bois. Ah, il y a une journal. Non. Mais il y a un seul journaliste qui me connaît. Ça, c'est Moumini Bokou. Ah, il est membre de l'AMDH. Allez, de Bekochaman, donc, Angakou. Là, on a Kokaba Bongo, non. Comme Malingo, non, Bokoum, c'est pas comme ça. On a fait pour le pays. Ya fam anta parce que ni fo na kanyene ambe worde ni na neti bolo ngo sana na sama na ra so kologor la nyigile no quoi ya fam nous on n'a pas besoin de ça voilà donc ni question rebi bolo sinon voilà ce qui s'est passé ni rapport ko ina o jara ko so be mettre Mokhtar Marikona so profobe on da masemima ni ka profo la bansa na nganyo so watiure OK donc ben fait que mi fuye et que Malien ont femme. Bi, beaucoup vont penser comme CNT la bi. Mais commission des lois la CNT là. Et je me fais très discret, très rare. Je travaille au sein de la commission. Mais quand Bokata publie de la café nous fait non, j'ai dit je ne vais pas faire cela. Donc quoi? Sauf si c'est nécessaire. Na kanga ke watim là, mbouke. Mais ne kelente amdache ma mwani kelene be bureau là. Oh, c'est des règles démocratiques. Démocratie de où? Nino ko mbesende la ben konta fe ni gabo ni to ko ka gabo. Qu'est-ce que je peux faire? Mais absolument rien ne tient fouille que boka femme sente côté faire côté depuis nebe senina j'ai fait mes rapports. Ni sur la sous d'autres minamba fo mettre là pour rencontrer et j'explique. O jamana ko de ne buru o jamana ko de. Mais katika mo blakata parce que doko kabna woro dima mais mi fi wallahi ni ne kuye no nga jouer ken je sais vous donner ce qu'il sera yo faites ba bo goro ko je dis ntoke ay na nga fo chienga an donner no dembaye an kala chien fort la ya fam ambian ante wor ni mo bolo ante foy amanga cotisation d'appel d'offre mon ko ni kera ambe postulo la continuer de notre expérience ambe chamanta la ya fam na chamanta personnel nous be débat tout mo luka sarabe boala ya fam donc vous Malien ka fam ka fo chauvinisme te ka fo ki yetu do jamana kanga de mo tew afra ko minu sara Malien de do uni de me kaka. Et je vais revenir, même à Berouzu à faire là, on a un fouille, Berouzu on allait trouver la solution. Mais après, on a ouvert d'autres dossiers contre Salobo, Béréver contre Béréver. Donc, on te oule mal là, on t'a malikodi.
ni min b'a fɛ ka faamuyali kɛ e nana cogoya min na ni ne ka den n b'a bɛɛ ɲɛfɔ ye i y'a faamu mais a kana miiri c'est un todo a tɛ se ka kɛ tan je vais vous dire quelque chose une confidence wallahi depuis ne bɛ CNT la je n'ai jamais serré la main de Maliki Diaw je ne le connaissais même pas parce que fɛn tun bɛ tɔgɔ di fɛn tɔgɔ di sa min bɛ don nun na fɛn nin kɛ voilà Maski tun bɛ don tu pouvais pas l'indexer k'a fɔ ko nin de don. Je n'ai jamais rencontré une autorité militaire. Pour vous dire que CNDH président, où est l'Ingali Kemina, coup d'état qu'elle est en yella sans fait, en tarafos sera souligné, Jamana n'intenta, Jamana n'y est détail. Ça ne va pas se faire sans nous. N'ayez sera migana maï, en beau foyer. Donc, Habib Boiré a comme président. An tɛ se ka taa kangari da mɔgɔw ye n'u ko k'an ka don fɛn na k'an tɛ don a la donc c'est en ce moment il a ne ka CVw ni fɛnw ɲini a taara bila il y avait même plus expérimenté que moi mais je ne sais pas comment les choix s'est porté sur moi je me suis retrouvé au CNT ne ta tɛ o ko ye koyi ne bɛ bureau nin dayɛlɛlen don maliyɛnw de kama tɔɲɔgɔn bɛ maliyɛn fɛn fɛn kama a ka don yan. Fɛn fɛn y'an critiqué kunu a caman ba nana yan an y'u reçu an y'u ka problème réglé donc Mali ko de don maa ko tɛ wari ɲini ko tɛ k'a fɔ maliyɛn bɛɛ nin rapport min kɛra ni min ma faamuyali kɛ vraiment o k'an wele n bɛ fɛn dɔ ɲɛf'u ye quoi voilà kumakan laban de bɛ ne bolo ala ka Mali taa ɲɛ ala ka Mali yiriwa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ala k'an b'u kɔnɔ voilà merci bien an balimaw ni maître Mokhtar Mariko ka kuma ye AMDH président FIDH min ye nin rapport dilan u ɲɛ n'u tulo u tɛgɛ u sen Mali kɔnɔ o ye AMDH de ye rapport in kɛra AMDH ta kalama a ye faamuyali kɛ ni entretien a vidéo an bɛna tila ka vidéo poster an ka page Facebook ka Ɲang TV a français a n'a bamanankan yaasa aw ka se ka a partager diɲɛ fan bɛɛ o dɔrɔn tɛ baro kɔnɔ a da sera tɔn dɔ ma FIDH ye kuma ta maa minnu bolo ka lakale a ye tɔn dɔ tɔgɔ fɔ n'o ye ACLED ye ACLED ye jɛkulu min ye a ko n ka taa tigi ɲini n k'a dɔn jɔn don ko ni n y'a dɔn don min a tigi ye maa min ye ko kuma bɛ ban o yɔrɔ la n ye n ka entretien kɛ ACLED kan ACLED in yɛrɛ sɛbɛnnen bɛ anglais la pour que ka mɔgɔ bila fili la mais français de ta don français jumɛn ta don Jean-Yves Le Drian ale de ta ye ACLED ye ale de b'a kɔfɛ français ministre kɔrɔ u ka service secret pivot dɔ don français ka politique extérieure pivot don ale de bɛ ACLED kɔfɛ filanan a ye maliyɛn dɔ fɔ maliyɛn min ni wari de dira ale ma ka taa n'a ye faransi ka contrat kɛ n'a ye k'a ka denbaya bɛɛ bɔ Mali kɔnɔ ka t'olu bila Abidjan n tɛna a tigi tɔgɔ fɔ nka a dɔnnen don o ye maliyɛn jumɛn ye a filɛ nin ye a bɛ Kati a wolowolo kɔrɔkɛ sɔrɔsi don Mali sɔrɔsi don a wolowolo dɔgɔkɛ Mali sɔrɔsi don o y'o de sɔrɔ k'a ka denbaya cɛ ka taa Abidjan ka taa sigi ye ka nafolo k'a kunna o de ye nin kuma ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a faso kɛlɛ an balimaw ala k'an sɔn hakili ɲuman na mais ni entretien vidéo an bɛna bila Ɲang TV kan ni ala sɔnna ma a français ni a bamanankan aw bɛna sɔrɔ so in na sanni o cɛ ni ala sɔnna ma nka lundi sɔgɔma émission matinale o kɛnɛ kan an bɛ segin ka na ni information nɔfɛ ni édition spéciale a tun bɛ bolila nin de kan jamana in ala k'a kisi janfan ma juguyafin ma ka ɲini jamanadenw fɛ u ka hakilinaw kɛ kelen ye k'u faso dɛmɛ ka to u ka sɔrɔsiw kɔ campagne min bɛ senna contre l'armée malienne a bɛ ka taa ka malidenw de sɛgɛrɛ a bɛ ka taa ka faso de sɛgɛrɛ anw da tɛ politique ko kuma na a ye Asimi dɛmɛ anw da t'o kuma na anw ko Mali ani armée malienne
ayu deme o yanga krofoy kaja basum muso jamtene olu en deme barala. L'artiste à la une, je crois que c'est ça. Artiste invité le mec à Diabolo, au Lubena si kena kanyo luka wate minaula. Ka haketo belebele nyini ane aka invité au fait. Au solen kato émergence la Lubena ou ka jamu nyana me assistant. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.